An sigilen don karidon sɔgɔmada fɛ wagati min na ni cɛ marifatigi dɔw sera an ka dugu kɔnɔna la, u ye mɔgɔw fagali daminɛ, u ye mɔgɔ caman de faga. An ka kuru kɔnɔna la, mɔgɔ 11 o de fagara. Dugu yɛrɛ kɔnɔna la, mɔgɔ 205 o de fagara. U tun ɲɛda datugulen don, wa tenue kun b'u la. Anw t'a dɔn ni sɔrɔdasiw don walima ni VDPw don. Cɛkɔrɔbaw, musokɔrɔbaw, musokɔnɔmaw ani muso minnu bangera a la ma mɛn, mɔgɔ si de ma kisi nin ko in na. Ne bɛ bɔ Sɔrɔ. Jadisi ninnu bɔra o ji fɛ ka boli ka taa tɛmɛ an ka dugu yanfɛ ka taa tiw fan fɛ. Mɔgɔ ninnu y'u gɛn ye, o sera an ka dugu la ka jɔ yɔrɔ la k'an faga faga. Minnu y'an faga, jadisi ninnu bolila ka tɛmɛ ka taa. Gendarme ninnu sera an ka yɔrɔ la, olu de jɔra k'an faga fɔlɔ, ani VDP ninnu, olu de jɔra k'an faga. Jadisi ninnu taara, wala jadisi ninnu taara, ninnu taara an sɔrɔ dɔrɔn k'an faga fɔlɔ. Sinon o ye fagali kɛ cogo min na, o ye fagali kɛ cogo min na, o ye o taara mɔgɔw sɔrɔ u ka sow kɔnɔ k'u labɔ, ka taa muso bila gɛrɛfɛ, ka cɛw bila gɛrɛfɛ, k'a faga faga. O ye yɔrɔnin kelen dɔ ye, fɛngɛ mansin bɛ yɔrɔ min na, o y'u mɔgɔ musow ni cɛw bila dana dana quoi. Mais du tɔ ninnu, o donna du kɔnɔ, musow, musokɔrɔba, denmisɛnw, a bɛɛ, o y'o bɛɛ faga faga ten. Aw ka dugu la, maa joli de sara? Aw y'u Bon, an ka dugu la, maa min sara, ne kɔni ɲana ka ne yɛrɛ min jate, mɔgɔ 160 ani mɔgɔ 4, mɔgɔ 4 nana sa koro kɔnɔ.